Mamadou min ma ke denyu ye sobe ne trakata ajeme dogo fiera ne trakata to sanu siglembi diko ne trakata to ne jetigi nyuma siglembe ajeme dogo fiera baro ne ko kulubari ini sogoma ko jare an wi jamu yere wolo minga an wi jamu ti fo gwanza lala ka Mamadou wala ini sogoma ati jare an wi jamu foro boy ngonko bare jare ona me wari nuko kurubari ubike ajeme loko fiye bara Mamadou e ya fe mi ngejiri jafe mo ya ye nye ya ye akere ala funa nyena jiko mini ka kaseti to da faka dimo nene sube nywana Tuna kanu tene marbala kanu tene daga jalan kanu te mode so chernana kala bugan jeni ko adu kala tibadi ko kala bugan jeni wala kunna mu ukana ja ko rakela on yede on bana kulubo bura mu so ba so min mona mata hake don tunde kala bugan jeni ko rin te baci otuma ato angata dugurani goro fulo angata on koro kedda su kollaje suka kumbaba wiya dugurani korla segere utoka ya ke so utaka tabo dugura koro atro bamana nge mbirile ma kono ka abela ka se pedala abela ka se ka jukuna bugo sengonin tay nu turula duguma abela jile karla sengonin ta abela jile karla abela kita ta fantala fungulo tala bamana do ya ta kinize mo do ya ta numanze mo do ya ta numambulo mo do ya ta kinimbulo mo ya duni wanje kataka sogo kumbaba jolo ndo awangini ga chobi nwanyi nga dura ni mengoro uni karabgo koroba do na karanga bada fe utraka ta da bana zumba kerefe abi kamangu wuli abi ta gun kanguri na juli bi sama kata char abi kamangu nyeke nga bo kanguri na juli to bi jiga kono jirga wula kijo ko kala baba na ce mana muso ba na ko auka ce filai mo flengo kilometer dugura koro otuma ne je dinga tura dugura koro wa ne ko nunu so ba yila so ba katabali mun tenga na so ma horo mode de dale ni ne koro wa nani kungulo masine mo wa ne ko kala so ma holo de dale ni wa kala so ma laba de dale ni ya kala blo na la kumba de dale ne koro ni nani kungulo ma doa otuma ne do ko de ngo bidu je kono kama ja nga ja kama ja on de fe kala kuyi kala ce bana kala bugan jeni ko jeliba wala kana nin kuma ko ako sa mana fiye ngba kungulo ko do dugu saba kungulo tigara kala bamana nge bele jile tunga sa ko nin kilen sara kaba gude nyaka sa dona kala domba dala dre bamana ce ma na musuma bele jile yi kungure ko nin tabati jile ka ka do ka dukono tade jile ka chorba wulla ya baga fam fla fara nyonga aya kala bu ko baga domba segere bloma wula ma ginina akwa kote uko mundu kala jere ga akoko mi ba ke mo obi ba fo mo wa akoko kala blona kumba bira yon droga mugu sundu blu kono droga marko turu nu miseka atamina dugane ba sagare bara muso wora insigile mbe abe blene me ko mi mingo de volo
demuso bileman ba saba in sigi limbe o ko jere ke chorba do la kan na ko jume na aw nyeni ta jere ke chorba ma de ka do duba ngono ta de jere ke chorba ko na ko ni ma de ka do duba ko no ta o ko jere ke chorba ko na ma ko mundu kera ako ko ba kera onga ko ba na kera ka ba sigi ba ko motunre ba mun muso woro wuli law ka ta fi tilaru la wuli sigi u ga ba sara ka wuli ta fi tilaru la wuli sigi ko jere ba mundu kera ako kala dun la ko ma nyoni na dre ako de chene ngolo blenche mo de nyoni na ako awon jigi bira ba mun muso ya nywan sai ci ka banan sun sagare de muso ya nywan sai ci ka banan sun sagare muso woro flyisika sinya fa fe flyisika chamanjero flatra ka fisika kunya fa fe de muso sabayi ikado no e kala na chwa sababu ni fele bela ka fa fifa abela ka kamangun wuli aba gun kan hungurni na yulibi sama ka sabanan sunna aba yege yulibi jiga kono ani bira de muso korobayi no e na korobayi bulo biri na chamanjero ta yibulo dawka na ko sani fana bulo sabayi ndara nywanga jelu ko ni nduwe munya awfe bamana muso na bina ankana na koroba ko wara ce ma be kullu min gara muso ma da fana ka wanga kare an fa da tuye dugu bulu la ko mbaye an fa da tuye dugu daga de filaye an fa da tuye dugu ta bakoro fili an fa bira an yaro ka fo ce ta kalabli min bi saka ni ndimi bo ono ce ta jamane wara bli min bi saka ni ndimi bo ono otma an fana kuma an ni dimi bi saka ba an ma sabai mbele jele bi sampu tigero an ti furu ce mo jango kan ka kanu ce mo an bi ton bugu tigi shiwe jelu ala amara ka mo dunya wala an tulo masaba ana nye fu ye ko bugu tigi shiwe me ko kala na twa sabaka ran bugu tigi ku umma ce zoro saba an na furu ce shi mobli ne e da fana mabura mu kumule tige to da an se ka fo ta to an ban se ko ga dace ko ka biyo tike to bi muso sabai wuri la ka bo fa su ko ni ya me ka fo su ba ko ma bado kala go ko ba su duna ga ani kungulo madu kulo bo bura mun jini ni ikaro tlep ko tura wate mi wula tleja bamanon ti songa fo sere fana tleja ko ni ko sere fana tleja ibita so sele ko de bi kono de ni ko wula tleja ko da faraka ba ani soka kuma bayin kumora dugu soka ne ga wate mi noye kulo bo soka ne jelu ko ti dula kanu te maribala kanu te daga jalan kanu te duga da bele de be dalla mini fa bala kameni ngana farima duru mode ka soka kuma na de yala be so ingora an to do yala sara an to do yala nana du amalo la fana an to do ngani mo ne so mangae ni bura mu sere mangaye dugu bamana ce mana mu zo mu wi arajo kabini bulumba dala fon yaman sun gumba dala ujora wati me jele kamalo ne bagaw jole me jele muso ne bagaw jole me uyu to ka suka finye so furu dala abele ka bisa ka kana jelu ya pali ka kuma ka ko sangara ne ko wulu wala ne jula ko kabara ne da fulo ko fengene nyima ka so fa nyama ka sa boroke ko sa denju la denju sale ka sa banne bamana ngam make denju bamana ne kala ka obedi ani soka kuma ba dono cera mamno me ko shirika o yema la gamba shirika jalme e ka do julila uno me ko shirika o yema la dimo ko kale mo na le me gamba la amma kuma ma fa dona jamano ani suka kuma bai abela ka do jamano fa ka bloma dala wati mi ayi chunga bo suka kuma bai nga ka suka inda jurumina ako jonga korba ko na ma ko ta donga chebo kono tamakele fini mugu be ka tamakele fini mugu ndaka na de jonga korba tra ka ta do chebo kono ya tamakele fini mugu ta anana kana adiwa wangene ka kulubo gura mu ya tamakele fini mugu wala wati mi asinanga wuli ki joni kirige aya gamba filenga bo kirige nyetulola yi wulo do gamba kono ka kungulo bayin taka bo ikado ani nye kungumba shija umbe nywana ikado aya bamana ka kungulo taka da fini kono milike ala ka milike ka mini joli bi wo foka joli ba ikado ka fini kono ka milike ka da fa wati ma ya joli se ka kadri uye bolo pembe blomba dala asinanga kungulo intaka dala ako jeli ko namo ako au ko nemo ko churo jume au ko ne dimo ko wa ko ne ka kelema sa ko ne ko pampe bela jide ka masa mana ba ku ba ko dimo ko ifuna kilabe sabu kama bila au ko churo ne de dimo ko wa ko a kulubo bura ma ko namo ko ni ya on kame ka fi dimo ko o yanga dimi do yana yeli ne saga mago dila ko nde ma ba de bi ke dimo ko wolo ni bi te ma ke dimo ko ma bo au shishira o kulubo bura mu imake chekinya ke sawa sangara ne ko no mode imake chekinya ke sawa duga da bele ni be dalla mini mode imake cheoga kinya ke sawa ba fa na kamini ngana fare maduru mode kada cheoga kinya ke sadra kera
abarika bamanange kungulu la ja ete kuma langulo fo de ni ya maka fo ni ya kuma langulo ya bora dalangulo ne la e wuri ni bi tay ma kuma langulo fo horo nya fo amba do ka fo ce ya de mina bi sege kabo e bulu ite kuma langulo fo o sisanga ni e sosoli su ko ni dugzero mingo su kura o de tay ke ko non de ni shini tile gora ko rabe sosoli tikara dire gira bana ne kaya modi abarika kurubare abarika femin bi manya abarika wala oye muye oye dine sabu ma ni bi fen fen di mamo diena ani dine takadama mawdo sey ballam mane muso udi barka tumme kare sare nga sita ikado barka ba fa ka boda galon ye mama ni tundo kono de barka ti do mano ka bo diko abarka do nyambulu sa duramu koy o ayam bo tiki sababa le furu la sare ko kala de buzo na cha sababu ugu te furu chemo to ni mami ya bura mu kungulo to kata du uma u fa kungulo mi wanye o kono de utu furu mamo una wati cho mabu u furu a cho una wati kedre kelemacha utura kan labe ka saka to ka desi sota ko gura mo ko ko afuna saka to ta jugudi ni kelemacha mi na cha saba kome jeluda ebi labe ibi ci du ga jirga da ko jirga na ko ta fo kulo bo gura mo ko na ko alamsa na tai ko ma fe nyena nyega kenani ko ma fa kala na cha saba furu jilibita chifo ni yene bura munye hera kelenye de ibi shi kala na chwa sabala sabu ibi bakata tetrala iba fa majja bura mu kera ce kanye kai bura mu ya ce oba o do kama jili kamale be femin fe ko jili kamale ni sirana ije kiti chwa du manzoro Mamudu Seibala diko Huseni de ikulubadi nya baraw ye unyana mani femi ka kai bode dila diko abarka jeli jafe ya ebi sega jeli kamale labe sa lakata malila dre abarka yan labe sa lakata to bujiye kulu atumikatani dunya kunu na an dunya ce gana yini horonga fe ibi ce gana da mo ja e kuna bisaka ce gana din bide sabu bi ce gana sefadi abarka yi sefa taman aje men logo fiye bara logo fiye ne ba ba ce yi bara minu ngai ufera Allah yana umma kai ala kofe diko abarka ni ko ka nyuma Musa karamalla ani benga nyuma dumane yaratu ni ya maka fo de nyuma bora ba nyuma de rawo dumane ko mbimbi kriye domi ka wage jamuda odo dumane ma to ko fede ni mami mboro le ibora kuru bari le ibora kulo flani wanja bela jile kulu nyuma niye bada nyumande be nyumangolo niye bada jugumande fa be jugumangolo bamana ngote ko so gamana ko ka be ka fa ni mai mbora nyumano ime o me ibike nyumade de
kene dukani jinja kene dukani jinja kene asali jinja gwenguru dalembe abeka dukusiki katwa ko gwenguru na muso sababa bulo bamana muso ya gwenguru ni min to ado dongile ko gwenguru ni mani ba fe mo ko tike aya bafara asigira ba dawulo mina ko e ba ci bulu de amma sigi ba dawulo mina ko e ba muso bulu kena shi donde odo umma se karata de jikko ko durushini fulani ibita manaye ini limano bin yana je naye mawdu sai balame ko bake mamadu marka ya fote tigga cena to anaye o kiyen ni ya maka foni gashi ma min ba do naka mamadu abarkai kan ya mamadu abarkai ba maka mamadu abarkai nu misal Allah sako abarkai jiye ba ko jiye ba Allah kale sabu ni mami ya kunishi diga warabe la jiriba ta mambo ko ni damu dade abarka mirisuri adaleme duguje ba ko jelu ne ko mele kala awere jelu ba fo gwemuru an ni eta ka ba ko de dunde sabu an wo jiye fam ga danye e ya bela jele dilamen sa ba man ngawje ta wani jiko foi mandanye nga muso sabade be kulubali kengu jeli turaka tama ni bura mutwai sagara ne ko ne mode to atura biuna bukan da ni be unda lamini mode to atura biuna jiri jara ni jiri ba jara sangu jara mode to atura biuna sa ba mo non sradanye ni fa ani jigufa bana minin kalama nasu ne bana minin kalama a ta tura biyo da ta o jere kamalo mana ngoni shigi o baba nya diga ini su nga bura ma jarabe kulo bode ba mana ngawje ta wale ko ale ba mana muso sababa le furla ale da kala minata kilise ku jeta kili o baba jelge e kan yemu mana kanye de aba mu mana kanye o ci ko nyene nyema mana ka fo e bene de ka barolo e be bura mu de ka barolo ho ma be boru nyman chama non baru nyman chama ne bila ma bi ce nyuma do tane ce nyuma do kana nyana ci bila an ma fongi eni suwa jere kamalo mu daga dimido je tikuro sa gumuru ga jelu u fana ya deshi sota sa mun daga ke sabo bela jele ngo ko gumuru ti sira fenye o tuma ko lo bura mu du ni ka do dimido de ata tanga la yeta kudo tito wa kenga na ke ko nyuma ngele minga o bisa kala kala sa de anga la jeta bura mun na an giti ke an go pese sa de bamana muso ka baro ke bamana ga lain tuaro sa an go me sangu ide go mo jiri kama le mona tra ide tiki fat mo ni ma anga tra e yede wono saba mode ne ma inga tra e yede nono so bani jira so bani katabale so ma mode ne ma inga tra e yede sabu horonga jugo mona juga do jiri kama le anga tra nyo saba bi kan ngarai o horo ngara du ni masro nye iti sira penyelde jiri ngara kana sira nye de kana sira jo ngara nye kana sira numu ngara nye nga sira horo ngara nye sabo horo ngara soki de baro nyo bana do abinya nyo chero sani kiseta tuma kasi o tuma ibado ka fo ni kiseta tuma sira ibado ka fo jana nyo bana de koro o horo ngara o kono de horo nke ba tedi itako neka mawdu mimba bara ku babo ke ngati so bara ku babo e fo babe elo to ni e bara ku babo ke nejeli je fe ba e mai nga bode sabu ite jeli kiyara to dikko nalla gumane di dikko ine ku anti souvenir di mamo ka fiche kai ka teme kulubali de bela jile ka de woni ka fiche kai ka teme horne to bela jile ka otede ni miliyar ka rafika bo to manje fa ni ti fenda on yele kamalo mo ni ma an kanu ka da ka anti pen fiye ko sabunna ka daga ni aba ka fiye ni je ni kini ka kini kili dumba do on be ke beni mu kanda mina so kuma da kila bet ni mina ni yange an bi ka dumuni ka ma wada Allah ka mun abarika mama do kuma bale abarika sanu abarika jiko
jelike chukora babe ako jeli dem seno ko namo ako suino nando na gwenguruka borola akanike na shinto yona akanto yona anta do nimbaro suino de jeli dem seno go be kedre jelike chukora ba anya do ananya to suino de akirati u su kora wati mina jelike chetane fulana na kana siki uyen gwanun da kai ce woro uyu kutunin gwani ka ke woro danu dabara sigira baranturu wa ino jelike chokora baye ubi fama wati mi akumbora abeka gese ce jugudu ada ani farangelen babla bani churun sabara babe yona ani nakana jo wati ma ko ngulo saba mode akini suke akonga jeli itle na herawa akon nunu somane gira somane katabali mun tangana soma holo mode neke eni su ako jeli itle na herawa ako bomana musoma bomana ngami nyanda filingulo lo fola edu kile chukodi ako jeli ba jeli muso ko kene jeli ba nebe yininga matinin kuma imbela jile fo mai ni ta fennon no ta jeli ba saba aw jelu mana ko kuma beda jile fo mamiya ka ba ibita soro aswan fende to tigife jelu fo kana sa aswa fe benve ni ay ni mbela jile fo na jile ba iba sori be fendo no fe jele ba mun gadi de ngo kiye ako diko kemandinye saba an jele kamaro fo fe ngada on ebo bela jile la ngamba nyini fesa ni bisu ino borala andalila kojugu ni bisu ino borala kana toka anyi nga tuka fo femi ngadanye anga dabla bisu ino kana anyi nga tu ngani ya wotera ako jerega ako namu ako nya shidon oye kuma min yife ako oho akibo toyi ne kana anyi nga kana miro la nyen dongo do jelu naba awyi nga de femi kada awyi ne buka awyi jeli chokora bako ako gwenguru ako namu ako ne afiye de ngo ni sino temena ikana nyi nga tu ngone wo de fiye yeli mamewa ako nya meke ako jelika mbi nyi nga sino shinya saba sini mbi nyi nga shinya saba sini ngene mbi nyi nga shinya saba foka kalo sa dongo do mbi nyi nga kalo kura mbi nyi nga sangora mbi nyi nga foka ansa nyi dongo do mbi nyi nga nyena jeli jito dinye ne fana jito dinye wa jelike ne jito dewa sini mbi nyi nga sini ngene mbi nyi nga foka ansa dongo do mbi nyi nga jelike ko gwenguru ako namo aiwa kwa bana anda kumabla nene asino kangari da yi ni ya ndaka keme ntuna fengo sino nga chini zu ne fana ne inga bama na muso bisiki fuja kuna do mimbo do biyesa munde karangi kana nyini nga iba ikome kibi nyini nga akoje leba nimi nyini nga shini nga mpokodo baroko yara bama na ndo nkera fun kono kashira okono nde ma kono bara de be kashira nga bodo bamana ndo kono kasira sabu yaro ko kuma na yoro min kasira dongoro ye miye bela jele modo jele nu fana miye ngara do bela jele mbado otuma nu ufla che tiga ti nywanye ikado ko jugu de bina kesa de naka Mamadou kunandi niseni kam Mamadou chewolo ngulashi abarika ye dombe la jilena abijande ne kono arabe muso de abarika ye abijande ne kono baro kare baro tigi tayta bamana ngasiri woti jibora da bakoro kata su kursi da furuka sunna kare sai araba ko yura wati min ngana sabata matuma sera jelu ko ay to anga do anga anda
utara ka taa bamanan suru bila si yɔrɔ dugu jɛra bamanan bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn ye cɛw an ka bulon ma su in nɔ cɛw ko bɛɛ bɛ k'an ka bulon kɔnɔ su in nɔ jelikɛ cɛkɔrɔba ni gbɛmuru bɛ k'u siɲɛ ɲɔgɔn ye aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ gbɛmuru b'a ɲininka wa n'a bɛ jelikɛ cɛkɔrɔba in fana ɲininka jelikɛ cɛkɔrɔba in y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten o bamananmusow bɛ se ka furujɛ la don min u b'o fɔ cɛw u bɛ se gbɛmuru kelen furujɛ de kunna an bɛɛ satɔ tɛ ko dɔ dabɔlen don lalla an ka lalla bɛ se den wolo la dɛ ja muso caman b'a fɔ nse n'i ye muso fɔ musow b'a fɔ nse wallahi n'i ye muso fɔ muso b'a fɔ nse nka nse kɔrɔ de bɛ nse la dɛ sabu muso caman b'a fɔ nse i ma se ja lalla sera tuma ne nse bɛnnen bɛ e la sabu ni maa min y'a to ala ye k'a to ala kira ye k'a to i furucɛ ye wallahi i bɛ fɛn o fɛn wolo a bɛɛ lajɛlen ɲuman tuma ne an ye mun den ye an ye sabati den ye an ye sɔrɔ den ye hɔrɔnmusow tun b'a kɛ tan an tun bɛ ka ninnu minnu baro bɔ n'u ye kɛlɛmasaw ye o don wallahi muso tɛ ala dɔn wallahi o don muso tɛ a kira dɔn u tun b'u furucɛw dɔn o don tun se ko la furu kilisi saba dɔ minɛ k'a to ala ye k'a to ala kira k'a to i furucɛ ye furu kilisi banna muso o muso y'o dɔn e ka dɔn i bɛ fɛn o fɛn wolo i cɛla so kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ɲuman ala dɔ la la kira dɔ la la ani furucɛ dɔ la la o de y'a to i ye ɲuman wolo dɛ ko n'o tɛ ntori bɛ pan cogo ka kan n'i ye dɔ ye ka dɔ dan dɔrɔn o sen bɛ tɛgɛ la nka furu ɲɛ ye nin Diko yo mun de bɛ kɛ sisan tile nana ka na bi waati min surafana duman nana bamanan y'a dumuni kɛ waati min jelikɛ malo ye dumuni kɛ o tilara jelikɛ cɛ tan ni fila in nana ka n'i sigi cɛ wɔɔrɔ y'i kun sulen kɔni ka cɛ wɔɔrɔ dɔ de dabara sigira u bɛ hɔn waati bɛ jelikɛ baranturuwaba in kun bɔra o y'a sɔrɔ fɛrɛkɛnɛ fara jamana kɛlɛ ka taa gwajankɔrɔlaw fa ka taa faama ka bulon wolonwula min tugulen bɛ ɲɔgɔn na k'o fa ka taa faama ka dukɛnɛba fa ko hɛrɛ tɛ yan bi u bɛ hɔn waati bɛ jelikɛ cɛkɔrɔba in ne ba ka bɔra gɛsɛ cɛjugu b'a da a bɛ k'a da terike siɲɛ saba a bɛ ka gɛsɛ minɛ a bolo a bɛ k'i senna teliya a sera bulonba da la waati min a ko ne ko gbɛnkuru tilenna hɛrɛ kɔnɔ wa a ko jeliba o kɛra a ko ne ko ŋolosaba mɔden tilenna hɛrɛ kɔnɔ wa surɔnkolo mɔden tilenna hɛrɛ kɔnɔ wa ɲangolo mɔden tilenna hɛrɛ kɔnɔ wa barabangolo mɔden tilenna hɛrɛ kɔnɔ o y'a sɛɲɛ ni koya mamudu dunkɔrɔ ni baji sirila ale masa baka ne masa sɛbɛnna o ko bidimini jɛkɔrɔ sa mana sabolo sa tɛ baba mana dukita bale masa tɛnɛ maga dukita kuru bale masa tɛnɛ maga ko fɛn min ka ya wolo ya ka ya mana wolo ka masa ga wolo ka kari ka sira wolo u ko kɔrɔ sa ka mɛna fali jelina kɔrɔ juru sa ka mɛna fali jelina samana wali ni samana wali fara ko talu bɛbɛ de jugu la bɛbɛ dagale bugu la kɛmini kisunu masa u ko muso bɔ de muso kura ka bɔ sira bɔ dini ba bɔ ne ko kuntuni yoga desi de ngolo blen choy mode yali ikle na hera kono wa ako jeliba o kembe jeliba nekle na hera kono jeliba suro kuma ni dum nanga baro ka jeliba mbi nyini ga femi kada aw jeli kamalo e bisu ina sa aka fo ni ma ka ngam bugo kono kilido a jelikɛ cɛkɔrɔba ko a da de nin ye diko e y'i kalinga bɔ da la a tɔ tora ne ta ye sa o n'a fɔra diko ye cɛmannin bɛɛ lajɛlen jamu ye cɛmannin minnu bɛ fɛn kɛ dɛ diko y'u bɛɛ jamu ye o kɔni tɛ diko tɛ maa kelen jamu ye dɛ Mamadu Diko a barika Hussein de na ko a barika ye akwai kalinga bo dora sawa akwai sai min kada aujiri kamar ya aya fo ni ma kai ba mana bele jele pana ko ngile min nguna ngabi akono ko gomura ko na ma kibi se ki monto sake ne fana kan tapo
ako nyamando ako bamananga fiera to ako jele ba ako na makiko to ako ko bamananga fiera to bamananga fiera to ini su a ma minu mbe nu uye bamananga nu u fiera bole mbe uye jele kamalo nyininga fana ni fiero ka jele kamale nyininga fiero bi ningi fa ako jele ba ako na ma ko ne fiera to wa ako ho ak fiera to da nyam fiera to te bamananga no tun bamana fiera to be sarata fa ma ke ekilije akuna fiera to aki fiera to ako jele ba ako fem mega fiera bla na fana bo shi fana bi aki kilo majo nguru ako jamani ngaya au ma nani de bidan kala bu ko ba o teble o sara ona ngolo madu de kele ngono bura mu ya tulo ko ro ngolo do ni me bura mu ka lo dala nguru deri baka buo no e masaja ka buo ya aninga yokoro ka tunga au chenani tibakoro bana tongo te bashi o tibakoro nani mimbe che sabai ngayana kere ne perdira karu uro fiere toy o konante o che sabai mimbe o che sabai mena yile ya muso woro de furu nudu daro kuma fo fado nye fere kene chamanjero muso flabisi ku kinife flabisi ku numafe kilebisi ku kofe herbe muso bara muso no ba fama ba fo ko herbe muso ni woni kurunja bisi ku fama nye ku kilila ka mara ko ni ngali kala jamani nkele masa bebeti edu gelibe efe muso sabatewa fiero bila de bamanange ni bamana wele kele ne ba sigi kinife kele ba sigi numafe ne kele sigi ko fe oye fantaunga bana yesheti yidi ako jele bay ko turi ako fantaun mbela yile ka bana yesheti gidi marka ko to ko intunu bana silingume ko intunu bana silingume naka mawduja kira jamudi naka mawduja abijan ko fiye babedi mara jara mawdu mina kiko barufle adagora fe min gamo horonye ikanye ibse jilu ibora nyumonde fanana ini nyumonde fana be baruke ndi souvenir dimo jeli ndi se kumana de atese mboni ngani horo ke horonye wajibi jeli kamaloni ni jeli kamaloni kale ga kanywanda munde yake ngoje tibude nolo okonende jeli mausa jeli yekoyi jikwa barka awa barafle ako jere ba ko namu ake edu ko tukodi sa ko na ma fi fiero to wangi ma fiero to ba manono ako tuma muso sababe ne ko de daga fiero to ako fiero to ga ba manono tlanche lawa ngo woro de be to ku sababe ku ikara ba manono tlanche de ba mananga fiero to ba onyi ninga oni anyi ninga ko femi kada onye ika muso woro furde kada onye ina sa shisa ambi sudo sisa ne eko femi kada onye kamalo nanya fi ni ma kanye ika mbugo kuna kile do kini bi mbugo do sabu ika muso woro furde kada onye sababi ku amba fe ika saba woro furuga faraga muso kera woro wa ome mbugo ti woro do uyu madre kada ukuna folo uyu amba mana muso sunguru fana muso go sigada ba mananga ko fe folo o kala go korba de muso sabaye muno saba modo ndalembe kala nunu so mani la so mani katabalo so modo ndalembe kala to abora to ronga jamu mabo jamu do abi fo o mako kuru bari abi fo fana mako kuru bari muyu uba furmo muyu uba kanumo ko bo bura mu de traka tu fa ku ngotre klise ku jegele kata abla ka lo badala bono kera mbugo tike sabaye ngo kuti furu chemo utika no chemo foni mami ngona ya kulo bura mu kungulo te kata da umo o chemo nunde serola utuma kene kibro fami ngada onye kala mbugo tike sabaye kona sa muso kana yana amba fe ko furu ni bise akoy jelu nga uta kama ko dai yu furu jeli ka chorba kiyen galote yu furu ki tuiga bloko na era nywan kalote kelate nunu yeka futi ako jeli ba ko mo ko chikoroba ate domili korontanda jeli ba ko namu ako chiri sa ko manye suka dimo
anaka klike ibita fo kala bugenjine ko ko ademuso saba ko na ko aku ko nyo jwa danye de jelika chakoro ba ko gomuru ko na ma ko nin tara kala ala ma turanga mbugo ko fele do tita sabu imanchi ako basite jeleba ko na ma ko shini ibita fo kala na cho saba ko nyini ga ko nu be na gomuru fe ako gomuru ko na ma ko kuma tida tita kanga suga ko gwangwanza awa ko jeleba ko na mo ako iklomajo korojuba kana maso bakata kile shini bita kalanya so kana kile ni ne ibita fo kala na ka sabai kuna ko uga kalau da yani alamisa na tanje alamisa na tayin kunyo alamisa ni mata bura munin bugo jo langa shimba fe ako mulo saba mode kuma na so ako turmulo mode kuma na nyangulo mode kuma na barabangulo mode kuma na ko yesa nyini ko amado mo manja mode kuma na nunu soma yila soma katabali mun tanga soma holo mode kuma na sa ako de shi ni mulo benje ci ne kele mo so mode kuma na sa ako shi ne Allah bo so kuma na sa ako nyangulo mode ya femi fo ne kai wo suka kabadare ne be femi ni fe o de ni bura mu kera suye sabu ne ba do ka fa ni bura mu nyoanya yoro bela jele ba do ka fa o yoro ko ni nga aw yere flata sade abe ba ba ka ta fi ne so nani ma o do ba manan de usigile trop pour ngo garu mu tola awa dengo yeni kuma mewa ni mi ka ona wa o nga basite ali na kara kala ta nan tara nan turai ibi jantun de nuno de tikana to jigo ni ga ci dala ba manan mu so bi kashi ba manan ko bela ka kashi faru sumana yilika chorba be to kuma ya ba wula ambulo sadre shini yanda ma ba tro ko tinyana sabu na mata kala ko to bela jile bitinya yilika madu korni kanga abuni blezu minga seni damu bamra untura ko mi utura ka tore sagaro allaba mi tigera araba ko nyura wati mi bamano jerna utra kata do blomba ko no minu mbi shi bloko no do na gomoro ni tra kata da dugu jera wati mi ni sa ko madraga duna utra kata jon wele jon aita ganga mbadala gata suka kumbaba mine aka klike dala minga kenen na bi saka fusira tama utra kata so de mine afale me uye klika kumbaba inta kada so de ni na uye so de mina afale me aka kenen una kana joblo madala ako jirika ako na ma ko ni ncheka nya afale me wa abiga ko ubo ako ni mbinga ko ubo akibe ve ako meve ako nya na klika ni ne ikata kala jona ikata nga fusira tama jirika ko tabate jirika tra kata do karanga bakono aya baka che nyundo ako jere musu jilde musenu jirika choro bawo awana tara kala jahiliya kunye bona ga boaro ne ado bona bita boaro ta ne bita kala na cho sabai ni nyete ge gunduru ye nya do alamsa na tayin kunwa ya nga kunyo ko ngurni mandi ba fema ko tige jirgana na ana kala se kala tlese kunje yiri asara bana zumba ngoro ke duri sigilembe kala bugenjeni nyamafi nyamaje santigi boyu sigilembe jirga chorba bla kan ngoni fo jongo korba sigilembe ke duri sigilembe obla kan pare bo kala fere kene baro bana zumba koro jirga ni suka kumbaba ina kala jo kuna ko ba muna ni tle kala
kalab ga jeni kama na kalab ga jeni ko to mena bulo sadre kalab ga koraba de tunya o tunya kalab lu la ko maye o ya kala so ma huloye o ya kala so ma labaye ngonta ya na jinya bara chefar ne be chefar jinyata ne kalab ga koraba te so ne de be o no no ne mugo tugi edre nyama fika be koro fana ki to anga do meta ali sita nim bugo tigara on nam bugo kono kile do che manun na radio le nyina isoni baturo bomna ka chaduri mina ka nyanto zawat me jile ka chorba kama ngona ko bomna na bana ka aude fo mina ata kuma na ko anitle jile ka chorba sigile me abela kan koni tori e ka do be mpari boka dumana ka afo mi ve sigile me obela kumi jele ka chorba sai kan ko kalab ganjeni ako nje ta furata ako kalab ganjeni ako namo ako dugukulo tim maje kalab ganjeni ko jele ka na ko chodi ako dugukulo tim maje ako jele ka na ko namo aki kuma chogodo ko chodi ako kalab ganjeni ako namo ako ne ko dugukulo tim maje aki yo fo mumve ko dabe dugukulo fewa ya do date femi so tisaka maje de o kono de ni dabe dugukulo fe aba fo kala bugonjene kana kala turunga ne sabo manga kala turu chembarla ako jere gadna ko ake ne do ne ko ne do ngata mi reka kala bugonjene ne to ko ba be jole ma awla kanya saba ne bla ka aw fo aw tere ka kuma ne ko aw ben bari bo we milen bari bo mbari tigele maro chekelin pede tumbe kala ya otu ya kala bo ko bae o de tumbe kala chempare bo o fana o ka che ya doni aje saba na kungulo mado daga kalimono ngolo ko ni tiya kala so ma holo ni kala so ma lamai o te ko ka boy kala to tura musa bakoro sabadi o kala na ka sabaye o kala bo ko badi musa sabaye no te kala to tura bla ko wi ke duri yam pare kala bla o ko jele gadna o mele de kera ako fema ke koy son fo baro de timya nya so de fo de digra la kono da o manga ne pare boyde o kono da bari maka ku dona ka kungulo to akan yo kungulo be yoro me o de kan pare bo so kono da o kono kai kan pare bo da bla sam pare bo bira auye cheduri zigile to pare so kuna u fare so fa bela jele ya nyango se jele ka toro ba ko ho ako bim pare da bla ra shinin pare da bla ra shinin ganan pare da bla ra au nim pare bo da manga to au kan pare bo tinya na ka ba yega chorba kan ko kala gonje na ko namo ako wanen na kunte ko mama ba ko to na to dali nana kun ye kala na to saba ko ye mba fe ka bla kurni mlanyo kata kala na to saba ka yoro jiranna mbi jigo ka o ka usa au kan jiri kala gonje ni masaka fenge jirga korba yi sigile kan do ako no bla korni yo nane ndinge mo denge nane bla kurni ta mana na kana jo ako bla ninjeli ka dinanye ikata mamuso saba ka yoro jirala o ye ana hukuni tare da muni shumale timini jama mawduni cew lala deni cew kuseni deni cew mawru sai ba lamini ni jeli kamalu horo min ika kasati ba do flade munne binake ako jele ka chorba ko namu akiki hakli sigi jele ka chorba ko ako bla ko ni wona hakli gudi ledo wa ako mofo ako ma jele ka chorba kama ko ne re kala kai o fora na woro men nesna ngambirika kala greta ako kara tawa ko illamme ako aywa ako kala bo ko roba du ma ta gi jwala ki bulo shi dula ka fo yande do ma ta gi da shi dula ka fo yande do ite ta gi se shi dula ka fo yande do sabu duin lalembe ko jugu duin mi jira chuko mi jere ke chorba ndlo do ko de nye fiesa iki hagli shi ko famu nin sera duma kala gre enten yemulo sawa mbi bule che mbuta kala gere gwa kokola mba fa ay basa kumbe mbi kala gere gwa kokola para mba fo mbela nabi ngo saki oya anga du jira chokoy jira chorba ne eto shido eta kala kay otuma fongo shifu ye ko famu
jelika cokoroba ko ha ako oho ako nde jayya tinya fota o ninde koso ni mamin kibi duniya mina cokoroba kunda ni bla koro bebe ko mbo juru fale me duniya na ne ani me ho uye bolon jamina ka dugut lebi mine unya kana se dubai ma wati mi bla koro ni sananga boli ay basa kume para ya bisa ko la ako ne bela ayi ko la majelike kamana asira blu mawlo ngula la cheke me jole me abe kurule me abe nimbuko kono kile be nyana uni marafa che jugo be nyana a jelike chorba ko ba ko yandu ngako akwani tle uko ako kala na jo sababe wa uko ako ne ba fe kuye ayo ko jo franga chibla kata ako ne ka njo au ka chibla kata wa ko ako nte sola ne ka au nyanyu au ka kalota umada fa ne do ka kalota da fa lilo aw ye muso juguden ye ne ye muso nyumande aw ka ke muso la jonda la dunye bada muso de bi se kongo kata da che bakoro mje ne che bakoro ka muso gardi o muso foto ndi on yo shido koko jenda muso de o de ka ma gardi lai na kala na koko jenda muso de na kala na ha abika wolo tuki abi jo sira kumbani dangomba cha abi fado nga waturu fasira jula kwa ita meninfe aita ni fe kwenta ya rebulu ne katuko na makala abika ko mina fa au tugo ya ina jirgeni sugo kuma bado na ana kana suro goda ni woro sigile me be bilini me ko min ngo den folo ako fama de vle dere ako ngolo saba mo de vle goda no nyelela ko jeliba na kadiga kuma nyande ante fama de nye koyi ako awte fama de ya ba dugo nawa ko awta ando ile de ngawte fama de ako awe jonye ko awye konondo ne koyi ako awe konondo ye ko ho ako te bashi na awe konondo ai fere ka nene tanga nyonye ina ku wu koyi yalla ka mamadu ko flede minde ce manumba alhamdulillah wa rabbil alamin an ya alata ne saba an gara shi lame wuye bin ma annafa jina bin ma annafa lahara ijija de saliji ijija de kana to iflong gida masa batura kana to iflong gida limaniana de mawdu ni mawya ida ko saba ina ka babana wi ida itu kun mawno tu saliji limania ani masa batu jiko gorani nungini naka do sokono momso saba jelike dina do jole me dugana chama joro ka kono dere bugoti bile saba ini bukola tafo bora ushi jole mu kwaro chan ko min tege so uni jabe saba bora ala jabe ma jabe ngadi yere jabe uni chemine yew bora ubara ko labe ko basala ko dun tamamba da utoka tayoro mayoro ke unana jelebadna kuma dabla sa jelebadna ibishimila jelebadna kuma dabla sa jelebadna edu be mrere fe sa ongo ki eta manu jeleba ngi sewe kuma mbeta de manu jeleba ko ni ki manto sa jeleba yi manto jeleba yi chu ako awre kala bo ko ba de so sabaye wa ko oho ako mundu aw ba furumo ko mune ako awre kala de fama de so sabaye ko oho ako munya aw ba kanu dum may mo ko jeleba muneke akwai masite we mumune o ko jeleba ga jele ka de ne ete a te kun horo no ka on min ngo ngai horo be ba on ba hundo fumo horo be ba on ba hundo kanumo jeleba on ya furto kulubo bura muye on ya kanuto kulubo bura mun seratigi bura mun seratigi klese kunje kele bura mukan seremine kana kala ana on fa kan paribo ana on fa ka ta chew bi nyani ga dugro ni mi ngoro aka on fa ku ngoro danya kata na on fa ya fa ka bi madala kata on fa ku ngoro bla fa ka bi madala on fa ku ngoro tura on bula on fa na ko anti furu mamo ni mai mabura mu fa na ku ngoro bla on fa ka bi madala gele ba on mo sigiro akwa furula uko jele ba on nyo an chama mede akwa ya kuma langulo chama de menga amana ta nyo an chama me gonguru bafu uko gonguru jime ako gonguru ngele uko ba mana gonguru ni mima ba ko ti sonwa ko sobe o ka jirga ewa ako ka jirga ne ako ngana akwaye yani alamta na ta jaka kalu ni jabu da sabe alamta na ta ngunywa so kuma fe jona ni shidin tile bi nudu bo abi bura mu ya bulo abi ayeye to jumena aba sura abeka teke saba nyina o teke min nyama saba nyina kolo abi mpuko kono kile do ala ka duni jwala foka kajenge abina au kuliju gunya otuma na au kura wati meka finijo bura kuna na lebina ufuru otuma abitro ka bura mukantike ka ngolo dula fa ka blo madala ala mutana ta kunya
fila kɔrɔ o ko gɔdanu a ye taa banasun kɔrɔ a ka taa faw wele ka na dɛ gɔdanu bolotɔ taara ka taa banasun kɔrɔ ka taa cɛ 5 in wele n'u ka jeliw n'u ka jɔnw o ko wa jelikɛ nalen filɛ gɔnguru ka jelikɛ don gɔnguru ko a ka fɔ anw ye yanni alamisa nata in cɛ an ka jabew ni kalow dafa alamisa nata in kun y'a sɔgɔma joona a bɛna buramu jɔ anw na bamananw ko o bɛ kɛ wa ko jelikɛ sigilen bɛ jelikɛ ja e tɛ manamana jeli ye dɔrɔn gɔnguru ka jeli ye a ko ne ye gɔnguru ka jeli ye jelikɛ ye bisimila sinna n ka npogotigi 3 in tama tigɛ o yɔrɔ la gɔnguru ye ka sin ka npogotigi 3 in kɔɲɔ jɔ a da o yɔrɔ ka kɔɲɔ woro cɛri dugu kɔnɔ ko jelikɛ n'i taara i k'a fɔ gɔnguru ye ko alamisa nata in kunɲɔgɔn npogotigi 3 in bilalen bɛ k'a kelen kɔnɔ yan ŋaraw fana nana u ko bamuso 3 in ma o tuma aw b'a fɛ an ka gɔnguru an ka mun de fɔ a ye muso 3 in ko jelikɛ tɛna n'i taara i k'a fɔ gɔnguru ye ko anw ka kɔɲɔ wuluni ko kulobo buramu don kɔɲɔ wuluni min bɛ ji boriya jakun kɔnɔ kɔni ko an tɛ maa wɛrɛ fɛ dɛ ko buramu jelikɛ k'o nɔgɔyara o aw ma sɔn ka gɔnguru ka baara cɛ o aw ye gɔnguru ka baara nɔgɔya jelikɛ sira tama kan dugu jɛra waati min a kilikɛ da nkoba la su kelen ni tile kelen tun a kɛ tile kelen lasara bɛ se waati min a nana ka na bɔ gɔnguru la jɛgɛnɛ kan a y'a sokɛ bɔ a taara ka taa foro a y'a sokɛ bɔ a taara ka taa sama a y'a sokɛ bɔ foro ka bara foro ka taa musobakɔrɔ kunnamu ka bɔ sokɛ dɔ sama tan ni fila ka taa minɛ ka fɛ kelen sokɛ tora ka kuturuku dɔ ka bala yuguba dɔ ka tigɛ ka gariya da fɛ a taara ka taa sokɛ namu komi 5 kɔri gɔnguru a ko ne ka jelikɛ nana dɛrɛ a ye jelikɛ tonbɔ tɔnjɔnw wulila u sina ka jelikɛ minɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ jelikɛ y'i cun u ni sokɛ tɛmɛna ka taa siri jeliw ka dukɛnɛba cɛmancɛ la jelikɛ cɛkɔrɔba in donna bulon kɔnɔ a ko gɔnguru a ko naamu a ko kɔni fɛn min n'i sɔrɔ a ko fɛn man n'i sɔrɔ awa ko kalakaw b'i fɔ a ko kala n'a cɔ 3 kunun sɔgɔma u dir'i ma k'u tama tigɛ k'u kɔɲɔjɔ a da i yɛrɛ da baara ka don fɔlen la alamisa nata kunɲɔgɔn i bɛ npogotigi 3 in sɔrɔ ye npogotigi 3 in ko ni nana n k'a f'i ye u sigilen bɛ k'i kɔrɔ ye nka u ka kɔɲɔ wulini o ye kulobo buramu de ye o tuma si bira tɔmɔ minɛ nɔ dɛ si min bɔra kala o de filɛ nin ye kɔrɔ i sago ala sago ni maa min ko n cɛ ka ɲi sufɛ dugu mana jɛ i b'i ye a ko jeliba a ko n'a ma k'i dun na sɛgɛn dɛ a ko mun na a ko sini ne b'a fɛ k'e bila ka taa kulobo i bɛ taa fɔ buramu ye ko ne ko kunun ɲɛnuma y'i sɔrɔ kala dɔ wɛrɛ tun tɛ i taara kala npogotigi 3 in kama tɛ ne ye ko ne ko a ka fɔ a ye alamisa nata in tɛ a ka mugu ni nɛgɛ susu k'a cɛya dɛ ko alamisa nata in kunɲɔgɔn sɔgɔma joona a ka fɔ a musow ye u ka kini cɛya sɔgɔmafɛ kini u k'a cɛya ne ni kulobo buramu bɛ jɛ kini minɛn kelen na n'an jɛra kini minɛn kelen na n'an taara n bɛ tɛgɛ wala ɲɛnɔ kabini a wolola tɛgɛ min ɲɔgɔn ma wala ɲɛnɔ n bɛ npogo kɔnɔ kelen dɔ la n'an sera kala jɛgɛnɛ kan n b'a don ni jɔ la komi a k'a ka kare ko n'a ma kana kala n'a cɔ 3 ka kɔɲɔ ji gonɛ ko ala m'a tɔrɔ n ka si n ba fɛ ko fura t'a la jelikɛ ko n'i ya ci da nin nama mɔ ne tɛ sɛgɛn nin ci in na sabu jahiliya kun ye bɔnɛ ka bɔ a rɔ ye n sɔnna hali n'i ko bi tile tɔ n ka tɛmɛ n bɛ tɛmɛ nka n'i ko n ka si n bɛ si dugu ma jɛ n bɛ taa Diko sangu ko bakela fuseli de bamanan bɛ to k'a fɔ ko a dabɔra sa nka nin dun na ka anw bolo kojugu da ye sa jelikɛ sira dugu jɛra sokɛ wɛrɛ dira jelikɛ ma a y'a kulobo sɛgɛrɛ a sira sira fɛ dugu jɛra tile bɛ sigi kuncɛ a nana ka na bɔ fɛrɛkɛnɛba in na kɛlɛmasa bulonba 2 in dabɔlen bɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn na buramukɔrɔba ka bulon da ani kulobo buramuncinin ka bulon da ka gwajanw da don ɲɔgɔn na dɔw bɔnnen b'a bɛɛ kɔrɔ kɛlɛmasa 2 in bɛ sigi na waati min a nana ka na se fɛrɛkɛnɛba in tila ka kɛ na waati min a ko bamanan an ni tile buramukɔrɔba ko marifa bɛ yan buramuncinin ko i bɔra fanga ncinin nɔ i dun n'a belebele lo na y'a fɛ buramukɔrɔba ko mun dun b'a to a bɛ taa e fa fɛ e ye jelitigi ye ka tɛmɛ ne kan wa a ko n caman burama ko a ko ne tɛ jelitigi ye ka tɛmɛ e kan ayiwa ko nin t'i jigi i fɛ hali n'i ye jelitigi ye ka tɛmɛ ne kan nin t'i jigi i fɛ jelikɛ tɛ kɛra dawula ye jelikɛ ko nin tɛ baasi ye
ne na kun ye kolobo buramu ko ye o buramu kɔrɔba ko ne filɛ nin ye buramu ncini ko ne fana filɛ nin ye dɔ sinna k'i kanto ko jelikɛ e ko buramu ye fila ye i ti taa i ka taa dɔ bacu a ɲininka ka da kan i nana jigin o kan a ko e fakolen don i da rɔ kolobo a kana da buramu fila mɔ dɛ a kana da saba mɔ dɛ kolobo yɛrɛ cɛ ni bɛɛ lajɛlen cɔ ka kɛ buramu ye ne nakun min ye buramu min ko ye o ni buramu tɔw tɛ filiw ne nakun ye buramu min ko ye o buramu fa ka fusa buramu tɔw fa ye ne nakun ye buramu min ko ye o buramu ba ɲɔgɔn tɛ buramu tɔw bolo ne nakun ye buramu min ko ye o buramu yɛrɛ fana ka fusa kolobo yɛrɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye ne nakun ye buramu min ko ye buramu sɛrɛtigi buramu min bɛ kili kɛ da tile se kunjɛ kelen ka taa jigin kala ka bɔ ni kala bulonda la k'o ba kunkolo ye kala faamaba kala musokɔrɔba o kunkolo o dulonnen bɛ buramu min ka bulonda la kunkolo in tɛ fila ye kelen don o kelen in maa ye buramu min ka bulonda la o ye ne jatigikɛ ye o ɲɔgɔn tɛ buramu tɔw rɔ o ba de ka fusa buramu tɔw ba ye o fa de ka fusa buramu tɔw fa ye an kana ɲɔgɔn sɛgɛn buramu ncini yɛlɛla ganin jeli in ne ka di dɛ nka ma buramu kɔrɔba wa kuma fɛ dɛ o bɛ e fa fɛ ye wa buramu kɔrɔba ma kuma bilen awa jelikɛ hɔ n'i ye sɔsɔli ye dugujɛrɔ i tɛna n'i ka so ye dɔɔnin k'i kun don bulon kɔnɔ i kan ka bulonda filɛ n'i ye fɛn min ye i tɛna don ka fɔ ne don jelikɛ ni sokɛ bisa kɛ ka se buramu ncini na tiɲɛtigi ta ye tiɲɛ ye kuma tɛ nkalonitigi bolo a sera bulonba in da la waati min a y'i kunkolo yɛlɛma a y'i tɔgɔ ngolo saba mɔden kunkolo dulonnen ye nunu sɔmɔ yilan sɔmɔ katabali min tigɛ sɔmɔ wala kunkolo dulonnen ye bulonba da la a tunnen bɛ finikolo jɛ kɔnɔ a ko nin de ye tiɲɛ ye nin de ye tiɲɛ ye nin de ye tiɲɛ ye a kɛ e de ye kolobo buramu ncini ye a kɛ e de ye kolobo tasumaden ye nasun de ye banaminɛngalama bamananmusow bɛ e de ɲɔgɔn da finikolo la nka buramu a ko an ka ɲɔgɔn faamu a ko ni e ye ne nakun dɔ i ka dugu kɔnɔ ko a k'i tun b'a fɔ ala kana n wolo k'an to a la buramu a ko jelikɛ dunan a ko n'a ma k'i ko cogo di a ko ni e ye ne nakun dɔ i ka dugu kɔnɔ ko a k'i tun b'a fɔ ala kana n ka cɛmani ye k'an to a la buramu a ko jeliba ne wa a k'e awa a ko jeliba ko n'a ma ko bisimila i mana ni kuma o kuma y'a jaabi bɛn fɛ i mana ni ko o ko ye n b'a kɛ fo ka tɛmɛ a da kan i bisimila jigin n b'i fana fɔlɔ jelikɛ jiginna waati min a y'a bakɔrɔ ta a y'a ci dugu ma hamari ni nzangɛ sago tɛ ala lɔ filɛ basi lɔgɔ ma ko sagosagonin ye k'o ye kamalenya ye kɛnɛya don nka basi lɔgɔ ma tora a ta rɔ sumakow faamuna waati min n'u ye dumuni kɛ ka ban jelikɛ ko a ko kolobo buramu la a ko naamu a ko jarabana ne k'a mɔden a ko n fara a ko tendula kanu tɛ mɔden n fara a ko tɛgɛdalan kanu tɛ mɔden n fara duga daminɛ ni biw dala min mɔden ne fara jɛ ye se maa bonya na awa ko n'i fara o diyara nɔ sisan sa n'i ko maa ma ka kuma fɔ a dun bɛna kuma fɔ ka kungo to a la a ko a bɛ ɲinɛ kuma dɔ kɔ komi i fara sa n bɛna sira di sa i k'i nakun fɔ a k'o na diya n na kosɛbɛ a ko n yɛrɛ ka jelikɛ cɛkɔrɔba a ko kuma bulon wolonwula fɛ ko bulon wolonwula k'u daden ko kuma bɛna fɔ n ye ko kuma kana tɛmɛ n tulo kan jelikɛ cɛkɔrɔba in wulila k'i jɔ a ko bulon wolonwula a cɛmani n'a musomani ayiwa buramu bɛ ka jeli dunan sɔrɔ kuma de bɛna fɔ buramu ye o tuma a ye sabali a k'a daden bamanan cɛman n'a musoman y'u daden k'u hakili sigi komi donnin fili la a ko jelikɛ dunan a ko n'a ma ko kuma b'i bolo a ko a ɲana a ko kolobo buramu a ko naamu a ko ne nana a ko ɔhɔ a ko kolobo buramu a ko naamu a ko gɔnguru b'i fo a ko gɔnguru jumɛn a ko gɔnguru na a ko gɔnguru ni kelen min cɔ a bɛɛ ka fɔ diɲɛ in kɔnɔ o don wa a ko o don a ko o bɛ ne fo wa a ko o bɛ e fo ka nin sɛbɛkɔrɔ janɔ nka nin ye foli duman da ye ko ne ko n ba a ko buramu a ko naamu a ko kunu ɲɛ duman ye ne sɔrɔ kala ne fɔri e nɔnɔ ye ja e bɛ ka tiɲɛni kɛ kala dɛ ja e de taara kala faamaba kunkolo tigɛ ka taa kala cɛ bila ɲɛni na ka taa kala musomaninw bila ɲɛni na kala faama denmuso saba bannen bɛ furu ma u bannen bɛ kanu ma kunun anw taara ka t'u tamata k'u kɔɲɔjɔ a da gɔnguru ye gɔnguru ko n kana a f'i ye ko i k'i labɛn yanni alamisa nata in cɛ dɛ alamisa nata in kun ɲɔgɔn alamisa a bɛna tɛgɛ walo e ɲɛna kabini i dara don min tɛgɛ min ɲɔgɔn ma ci ɲɔgɔn a bɛ npogo don i la ka taa n'i ye kala ka t'i di kala npogotigi saba in ma wa n'i bɛ so kala jɛ kɛnɛ kan o b'a to i don nɛmɛ jɔ a la komi i k'a ka kari n'a ma t'i di kala npogotigi saba in ma a ka si a ba fɛ kuma min fɔra n'a ye nin don
aki jali ika kuma jabi ta fushini no mawulun ma amani me kuma inti jabi fushini wula sero ye ba fa jelike duje shiri mo balu ye ba fa jelike jelike so ma daraka du wati min na clara oho ako jeli ba ko namu awa ko karali awa ko fara jaraw de mba fe ka sira yini ka sabi sabanga ko no jwada le do dungu do go dula ako te bati ako jelike ko namu ako kuma blu ma wulun la fe uku man tonga jelike dina bla dra lumba mandra ako jelike dina ko namu ako gonguru chi min de e da kana ye chi fo ima chi ndo to ko ntan fana bi ci ni tara ika fo gongure kana bina de kono ko natin da america fa bi ni nyan ci bla kana ngana ya ci bla kana fa so ko jarano kwa jarano nga ale ka bo gonguru na kana ne minaya kwa bitana ne kala o sira jengane mede ko mi sira tilabulu na wulila fa kana na ya fa ka shina ci kala na mata antro kala wulu ka shi mbafe abitan sigile soroyo ko na nyekera nani ko ki ji de akiji da kusa ba kamina kan de kala na ta sababu ko ka uza mo ko na ma se kamine ko mbugo tikin te sabayo ko nani do jirga ki ko tori akon mbugo tikin sabayo te sabayo nani do ko na ma se kamine mbi kala mbugo tikin sabayo nguro ke ta kala mbi so ko bale wa mi gomuru ba furu ka faraka uma sai kan ko gomuru jelika ko buramu ko unwa ko ni saka fo gunguru ko na masaka fo de mi fa bo ko da jeli ko ni ganga fa bo jeli manga sara kuma nyi ako buramu ko na ma ki bo ko na ko duya to ne ko yiwa ai wa ku ja ibita so kuma imbela jeli fura alamata na tayin kunya ima fa bin yan kumbe ko bin yan kumbe ko mi kala buguti ka ba furuka fara ka yo de fo ala modu se ballamini adu ke ko jumina ta ni ne ko ne wa ni de ko nyuma ni dirga tagira asumale nana gonguru ko naga dirga de ni yawa dirga min bi so bo ka digo sumale na to ni so bali fole do dirga ke bali kele do la ay atala ka jigine ni dirga ka so ga mi dirga do na bulo ko na ko gonguru ko na mo ay akini che ako gongura ko namo akontara ka jika chifo bura mu mangame ako mbugotuki te sabayo mbugotuki yenani ako mbugotuki nani wa ako kusobe ako bura mu ya minfo ako ikana ta ale fei sira jingane do ni wulo dro shi kalala ni mata tro kala je kana kai na be ka shi ti ma kono alama tro wulu ka shaba ka yani ko ne o ni du tara iki ji jade anya ma ken nani ni masaka me abin bugo kono kile yula ka kalan na ta sabafuru ki ba furu ka faraka o ne rasma ku yemiye o ni na to hagalla ka foko na ga kunyo duma he nga kunyo kera bona ede so bona titamba kunyo na o ma ala ka kunyo ke hera ka shi ni bulo boara jeli tita ni ngoye na nu mutita ha ako jeli ba ko namo ako kuma foto kunyo ko tukoji awa ko bura mu ya foye tukoji ya fote ako jeli ba ne bawa ako bura mu ya mifo ako jonga ko ba ko nama kita ka bla tabale lo de jeli ka torba ko munu kera bura mu bita bura mu fewa gonguru ako sisa ne ban ni tetle madaro kashiaro otike ako gonguru ako namu ako ni ya bita bura mu fesisa israna di ako munade ne ka sirawa aki israna ako muna ako dojo da bali bise o jango dojo da le ni ay bita bura mu fesisa ibita sunyande koma ya chimin ko israna ibita su je ibina ken to ko era ci daga tayi alamsan na tayi ne da ko ina dojo akoro ko mama ne bani ne ko tishi katli ta tana nyaye de funi so ni ko bi ko no ke ako fuga ne santi kan so ya ko wa ko ni kisa ni tiken so ya alamsan na ta kuma ko no anan nyaye o modu se balamini mina umblara sawo alamsa fula na kana teme gomna ni wanje alamsa fula na dana na kana mini dono na kana ye do ngono ko tarata bura bu wulila tarata do takala je kana ba sekere araba dugu jera watimi gonguru ya tabale bla safe kasuni fasun fumana dugu tigi sonja
bamana ce mana musoma farlaka nyanga ako jeliba ko namo akotma ne bafe comme kala mbugo tiki saba nyira namo nduya chibla kata fo bura muye ka fa fi labe ninduma bura muye rata meta kona ko bamana ce mana musoma ku sako ala sako ko nyam mbugo tiki saba yin mbugo tiki saba yin konyo alamta doyi ondut na sekata ni masara bamana ce mana musoma o mami bita konyo fanga konyo feta matomo Siridi Diko Jali Ambi Matomo Tare eko tukuri de jerika ko obikeke Gunguru obike Nabi Matomo ngana titawo ako jeliba bi tawa ako gunguru ango boro ko yi awon jelu bita konyo mina awon bo don ni nte jelika konyo ketae sango de gongo ana kana jelito ginzano jelika ko se bashi nasi wulu ewa saya dugu jera da chemanu gonguru karim muso furi anyo furu tiketu bela jelebi gonguru de gonguru e femiye bela jelebi kolobo bura mudo te dula kanu tani marbala kanu tani daga jala kanu te mode bela jeleba do koni mami yitu yo uf la nyo kumbe yoro su de bichesa julikane de bichesa ni ba de bichesa foro muso chama bi do furjala focus ne a ce manu sai dugu jera de otuma anti die mashi ko bela jele mita otuma ni mi mita ka chefini do ai ta chefini do an bita bi gomudu ko jereke ako ako eni che jereke nga jiliba ako tuko ma amba bu o tuko ma tiketi ne rabi ko nyofeta ma tomo jilika torba bita ako na wa ko ako na ko ne adu na ko ka fuye mene ni na nywana itito ka kene ko iba be ka to ko do dero ko no de era do eni alache ni jilika ko nyoketa ako jiliba ako na ma ko bimita ako akara fangaye numka torba ako gonguru akibita garanga chawaraba ako akibita nganya ngara dongli da ba mana musawulo wula au na ka foli folo bita ako ko feta men ma bana ma wara titatu sabu ni ngoyi marafa bla de be ko no bura muka marafa ne gonguru ka marafa ko no de marafa wara tici Osman antina macha mata katu ubonyanga ningoina otuna kegilia ambi maada nimo ba mana chema ko gonguru ngai ko donde ja gonguru ala kana maka matige na ma mo mara hakli dimo ja hakli be era tande ye kinye fo koyi mun kono foto ni ga mabe chekata ba bele jelebi sakaba o ni ya ke ni chugo yata ka ke mara fa flan yere fo yere ne chugo manyawe an goni bi duwo kiye ala ki sala ha adabora de ubora dugu dafe jelike chokoroba nimuke koroba jelike koroba garange utara kata toko suru koro utara kata nyangara kono nyininga koro muso ko ako gonguru ako aki fara turade
ako bura mu ce minye ako bura mu ce lalle mai da ako ce to sala de akika marfa to sala ika tamati sala ika makundi muru to sala akika sojeri ba o ti fonya ne ka triputa mine awai ka kala biye ba ta do mere de mabura mu kele minanye e gulo mine e sigira ko koro ko dugu gomuru go ndu fana mu kuma shi e min bine kungo kuma fo en e manga ya ko fokanya amma gomuru kele minanye bulo de ako du bika tikoda ko fokele ibi tam bugotri ni bugotri mi te chiedo o nyega na ibi kala biye mi ono no soro la ko ni sini bi bugo kono kile do ala ngando ma tro abi fa da ki fa ko kuro o una na kana dugu tlawro ka jeli muso fara nywanga ubla dugu kono kam bugotri ni no yoro bela jeli da ka ka bugotri soro ka nyega ne soro ka ta ka kala biye bay mi ka baka fini ngulo mi le kala ko soro ka klika o dawla ka kile tojo ka sujo kana bitika wati mi ni dugu genala kono bikachi jite bo anyano o fana na kana bo je kana baka dugu tlibife wato bura mu mena ka se bura mu ya ta kenye kala ka tabla bayan fala ka korota ko bela jile ka mai udo na tlibife da ni be to bi nyoy ni ga dura ni mi ngoro u siguro taraka ta be mo atobe kara bura mu kilinye ani ke me wulun ulantara abe sigida tabale ba wulun wula o bela ka kuma tabale ba wulun wula tabale kele abi kuma ma ke me wulun wula ne ani wulun wula antaro lo alamisa tile bora tai tabale o manga bela ka bo kala kaw watro cheni muso ba demise ni mabakoro kala ka kala nani dugule kala ka kala ka kele ya cho ni ngoyen tikele ko dre he cho ne bita ko no he cho ni ko no dumai cho na bura mu ye cho chero ni seza cho ne na gwe muru ni seza o manfi jamane me horom so abebe ka saka sir ko amba ka gwe muru fana alamisa tile bora koro fe tai wati mi bura mu ko ako nga jeliga ako namo ako anta ka gwenguru fana kibaru me fulade na ko ni yakenya gani awonge ni koro ni bayan fata fona be tlibi fe saga madama do be ko fe ato la jewa kala bu jeni fana ikado a kunyu kule do atado ka fo buramu abe ayere bulu ako jeliga chorba ako namo awa ako utma anga gwenguru ni ko nyenyi ni saka anye shido jeliga chorba nya kilike daga sola atara cho nyanyi ni ka dugura ni koro abise wati mu bele ka gonguru ni fata ko komuna mu to wulo ngura ni sigilembe u bele ka donguli da dori no ni jeli u bele ka ngoni jero jeli ka chorba bele ka taklimele jeli ka chorba yi no ya kala ko jeli ka chorba su ka boya diga atara ka ta so gamne akoni e gonguru ni akoni de plenia ako bura mu gamne ako bura mu be dugu korona bana kenye ka to ako mamine de ako mamine ako muna ako anga nyam kumbe kala je kan kai na amina ni blaka yango no jeli ka chorba ko of ako anga dugu chira gonguru ni e nyam keme saba farli kan tise bura mu munde yani ke on ta kera dakaro dugu ma ta dre jeli ka suka kumba bado na dugu kono ako atara ako kala bugo jena ako namo ako bara nyana de ako mungara de ako ja bura mu mamine ta kenye kala ka tabla bayan fala ne koro o be bura mu kilinye ye madama do ni mi de we gonguru na ka jamai ja ci tara bura mu na bura mu ko o ka nyan kumbe ya ako jeli ka kona ma ko wa fo dugu be fu be ka gele mona o ka mugu do bulo ngono ni bura mu na ya kenye ke anga tasuma wuli malo ko flama inde kala bele jeli dugene pura ka je ka mugu do bulo mbaw kono e ka do ka tasuma mona dugene o chemanjera wato bura mu ka jeli ka wulila dugu koro fa sa bele ka tilibi mage abe gomuru nyini adana kana so gomuru sigile me ka gudu bura suna jeli bele ka ngoni fa ako kulubali ako dugani jinya mode ako namo ako de gomuru ako bura mu ko ngana yifu bana na paka nywaesa kunye muso sababu bulo na majwanyi ni nanyini ka mpugo domba nyini ni kibo bebla ka wula kono kika muso furtuma na tamuka akonga jeliga akona ma kima bura muka kuma ma konya bura muka kuma me ako bura muka jeliga akona mu ako ta fo bura mu kona ko pa fugari jito die ko munya asirande ne de awule kwa tunga kiti tanga chikono ko ni ya chibla kana keliyara alele sirane do kono de na masira kwa kamba kono kona anga jeliye watu ko watu mpugo domba ayala
ko na yanga jeliya wato mu ko wato de fana ye ai wannan ngini ga nan muso furtuma ye na ya mun daga jeliya wato de juwa ngini tuma ya fa ka kiski na hakile kombina buramu ko jelge o kunin tabashi na ne fa mu gongoro ko jelga ko buramu ko jelga ko na ma ko awye jelu na ma ha bisu jeliya fe dona na jitu ko twati ne ako muna de ako ni jeti ga min ci fa so ku yi ba fu ai ni wole bi to daga ci kan ni na fulo ne e ko na ka ci daga ba fu ci sira na ne akara di jeliya ku mu nga basi borto jeli te fenye jeli ka basi borto kan na kala ni ya jeli yoro ngo fente akona basi borto jeli wa ki basi borto jeli ako da basi nan nyanje ti ka fulani ka ran nani ne basi borto jeli wala e de basi borto jeli anno kilo ki basi borto jeli ako ta basi mun anya nya kuma famu iti kuma min ko jeli bli min ko o dadi ne gumuru ka jeli ke ako buram ko jeli akona wa ki basi borto jeli buram ko jeli ke la mana ay buram musagara anana ko tendula kanu te marbala kanu te daga jala kanu te moda ko namo akona kala basi borto jeli bi neta basi borto jeli e de basi borto jeli ke gomuru ka jeli ka funa basi borto jeli akonga jeli ka ko nama akiye te bisu mo tele nene bura munye nene gomuru nye mona ten nani ye ni ma so ni ta ka dimo ka ka ko ni ko ka jelu bla fala ngam pokodo bi jora muna ibi hamin muna nga jeli ke yela na ko e kiedra tendula kanu te marbala kanu te mori gomuru ni bi je ma kuma nangulo go sogma dara ko kumbora unna kana gomuru ko nte bashi ne de abura mu wele an na saka dara kay mbedo ay dara ka sama kata abura mu fafe mo yela mana ka korosa kare dumuni tu kumbora wati me akonga jeliga ko namo akoni bla kala ka go dumuni tu kumba to ko ne makala chika furgo yela makontu ka dumuni ke ne bura mu jeliga ko kumba ko kala ka ko abaraji da fara bura mu ko aka sai ko na makala tumungulo mo fati dumuni ke jeliga to warba ko kuma yara to min ko to ni tawa suma tiga ataka suma ubo anana ako kala bukan jeni ako namu ako kala karile tulogire tuloro ako buramu gomuru kwanga tani suma ya fa an kumole aya jelibla kan kume ko nama yanto mongolo boka ke sinjin kuru ko ta yandu munike anta kala kudigo sa kuma dinu mito ka konya mo cho naku konya chi infore ka chorba ya ba ma kwa edre eduna na chori cho na ko takara lo shi badi Allah yeli mire ne do konya na lino na mata bodo ikado nawo mata kan ne yeli kwaya ce saru sigile tora amata kan ne dugu mana nguru ko jerga ko namo akota muso sabala je nu mata de nguru ko jerga ni suga mabado na dugu kono amana dumiya nyamba la kafurni bela kamana bele mugu ko ne me dugu ngono adana ko na ta saba ubul to bora ko an ce ka jirge akwa ce ko ngana Allah je ni penta ka tro ko jere ba fengo ni ta ka tro ngamba na ne mere ya bura mu mamine bura mu mamine ni ya ko hamiyewa nako lada do be karawa na ko no sira be to suma mane ka dukuna ce mudura ko ai ako bugo jini do ko anga ta suma udo ka mugu udo sabu ni bura mu mamine ambe jele ka ta suma udo ko malo fulamai akwa ai ta fa farin jiri ko anga ta suma fa jonga do na dum ko be ka tasuma fa ko be ka I hayti ni hagli kera fana una nakana mo dumunu kera ni hagli wala tile jera wati ni buramu adalembe muso fulay mba kare bu bela ka tifa gomuru ko jerga ko namu awa ko ta fo buramu sa ko bugo dun tuma sira ta jerga aplika da ayuda fo ku barkaino de sene mo le joy mo de ko kala tuma sira si to ne kala mo so sa tuma sira ba mo no fesa jigre tre su bo tuma sira abeki dafa ko bo buramu na abela ko funa sagare agala kala jo ko sagara ne ko ne mo da ko namo ewa ko gomuru ko ngana wiye ko bugo dun tuma sira jo anyi tuma sira bu to ko tuma sira ako ta fu jigre ko ne ko anga nyanku ko ni ne jarano gomuru ka jerga sagira aduna kala dugo kono ako kala kawo ala ya aw nye gara dige ko dum mbala de ay bo aka jo keno ga ne ga de tisra bla bi kara mo ko mugudu aka nyew da muta de bula mu ni gomuru na to flu disi da nyanga blon sa vela para cho anga na ta solo de anga blon sa ba cho na ngona na ntu so kono do ye yele na ko go bala ku sigi kala na cha sabo uye ta ko siru do ka ba ala yu da mo ta te dum na siru yo mutu sabanya nyan no mino unna kana joko ko ko gomuru ka klike dara buram ka klike dara buram ka so kelekso uya ta kabli dugu kenya kala kana korola kana bayan fala ka so nu sigi nwana mutu flay
uba kinife ubule ka fele ka fifa bamana muso wulo wula ubule ka donguli da ko be aka jelike akele mo ko akibulu subura munyeno gonguru fa wuli da tilibike nyangara fule bare ka chunso bamana ga chef lay mi nyon kumbe mbotiki sabayin fana bora so tebi sigana yoro mo fana biyi jelu bere ka taklingele ko chef lay na kana suga nywana ujora bura mo ko ni gonguru yo gonguru ko oho de fana bura mo ya ko oho jelike chef lay fana la ka bunje ti tawla muso sabayi wu kumule nguru tu dugumo nunte basiye jelike fly ngere la nywana bura mo ko jelike ko ako gonguru ka ako jelike ako ake de ba fana basu borto jile ako ne de ko aba ko te basiye jelike fly ni ani gonguru du nyaye ani bura mo du nyaye ne fana ne bi nyaye sisa fe min ngara sa mi ya to ko ne basu borto jile ne mo so go fa ngani de basiye an anjo fulo jetu ka bo nywano jelike mo ngo bura mo gonguru ai sogo te sigi nyana kono da amana kuma min ko awun tunane yo sogo yo motin ni nege sogo pleja bisa ke utie tara ke nyana kiru bura mo ko ako gonguru ako namo akika sogo gunjire iba kuna bura mo ako akibina bane ni wa ako gonguru biya to ne bane ne ngone de kala do ngate me eka ne yando kami ye edo botiki sabai ni non na modo o fora ro men botiki sabai na ngutu nguru tu dumo ka burunge ta ka ko fari fando mo ko je ku ka fando tu ni bokola ta fe plus de lettre si je le me kwaro chan to min tege so ako buramu ako ya ne bane ne ako ne bane ne ke bane ni mu ne bi goro gonguru mbete biane gonguru ampeta boya di bura mu yi mi wate ma ampeta la ko ako gonguru ko ma fi bitam peta nyiri baka ko de minande ro santa fi mo jilika para no e bura mu ko jilika traka ta suka sama ko nyebi josisa ba ti borto jeli bi ni sita gonguru ka jilika ko gonguru ko na ma ko ne ya doka ko bobo net nte no mi no ni ya ba ti borto jeli ka suka bi tanga ne ka suka jole to ajetikete se kula ka temeneka ne jetiketa ni do dina na ma ku yan gonti na wa yanja ko yan na ko yafe dai bina kai bobo de bura mu bi fere ma ko jele ba ko na ma ko kuma ti bi tai mbon ki jwa ka kuma kai bura mu ko ako gongura ko namo akika ci sira na mo nako mina kara buti ka bai furuki ba furu ida jele ma fiyewa akwa ya ko ako bura mu ako akibe sanfe kele fe be duguma kele fe ako gongura ko nama ko ni sanfe kele kadi ba fonye ni duguma kele kadi ni yango duguma la wulu ka shimba fe kele watro bura mu yitu duguma gonguru fana ida so kambi muri ka yitu bura mu shinaka so ka klika le biya fala atraka ti bulo do ka shikara kono ngorongo ba bulo le nembe ka tebe linyaka aya ngorongo nda kungulo mo aya ka bom li ka to duguma ka ngorongo ta kungulo mo o ya ka ma bugolai ayi wa kijo gonguru fana taraka ti gulo no sikara kono aya kala biye che jugu sama ka bo ka siga te ko inde che manjero banaka we so go ga du kare so go ta mana ka tujo jelo ko sasa ay kana ba che ba koro ni nyanje aya janda se no koro lo ni se no koro yele na se no koro ka o ya buli to ni de ay nyon kume utamana atura se mvra sa bo se bi de nyon se ka ujo bura mu ya do aletna gunguru ya do aletna bura mu je tu jelu ko ni hekele ulu fere ujo bla awa ay nyotoro mo atro bura mu ya nguru ko gunguru ya do ta ka fo ne jole ko ni nguru ngo tna ne jegle ni nguru ngo ndu na tro ni na se gali nye ko mi bli bura mu bi senena gunguru yi papa atibi abira yoro ma kala biye dukunata ngurungo na kana tema nu kerfe bura mu bulo ni ngurungo yele na wati me kala biye ndoro bura mu kala bura mu bulo maska jigi ya bunu jele tra sabe bura mu aka suka mofle ka muso fla mofle ka ka jele ka mofle aka jele ka yichunga bo suka ka ataka ta ngoni ta kala mo balan san juju le me aya ngoni kala bo ako sangara ne ko ne moda ko na ma ko ngoni te fo jigi gore tu kele tiena ko kele tiena dre gomuru gomuru agara shi kele isirana gomuru ngani ne ka ko dai gomuru ne ka ciya tinyanda wato gomuru no ma kele me botiki sabai nanga wuli fujo nanga tayuru mayuru ke ka tu bulu do gomuru ni ko ka gomuru ni wuli kajo ko awon ce ki bismillah folo dre
an ka taa buramu bisimila u taara u sina buramu na waati min nawro fitini o y'i bolo mɔnɔ bɔ buramu nɔfɛ ka ngurungo in wɔrɔ ka b'a bolo k'o da fɔlɔ ko buramu jara i bisimila i ni kunu i ni kunu i ni kunu gonguru wulila k'i jɔ a ka logo fura bɔgɔ bɔ a la a ko buramu a ko a ko a dun kɛra cogo di kana npogotigi saba ye ne b'o furu i jɔ n ka t'i doni jɔ a la komi i k'a ka kari ayi npogotigi ko gonguru fɛn min kɛra e k'a to tan sa dɛ e k'a to tan dɛ e k'a to tan dɛ ɛlɛ nin ye anw wasa gonguru y'i sen don numu na garankɛ y'a minɛ a lamina a yɛlɛmana ka sigi a ka filikɛ ba in cɛmancɛ jelikɛ cɛkɔrɔba ko nin tɛ baasi ye sa sisan ta bɛɛ lajɛlen b'i lamɛn n b'a ta sisan na fo ka taa fɔ sini tile dafara n tɛ kelen da kelen kan gonguru ye kɔni o ko e kan'o kɛ ni e y'o kɛ kɔɲɔ na tiɲɛ musow furu kuma bɛ tɛmɛ o kan e ka sabali dɛ buramu muso fila nana o ko buramu a ko naamu o ko maa bɛ fɛn min kɛ cɛw la don dɔ cɛw b'a k'i la nka nin tɛ baasi ye anw ni e jɛra ka diji min k'i ye jalaji min don ye e bɛ taa sa anw minnu e bɛ sa ɲɔgɔn fɛ sa kɛ o de bɛ kɛ ayi musow ko aw kana na dɛ o ko anw de bɛ taa anw cɛ tɛ fa anw kɔfɛ sabu anw b'a dɔn anw cɛ ka balo banna bi buramu ani hɔrɔnmuso saba in u y'u ɲɛsin kalanso kɛnɛba ma gonguru kɔni tɛ baasi ye musow a y'a jɔ jeliw aw de ko ne ye bamanankɛ fiyɛrɛtɔ ye ne tɛ bamanankɛ fiyɛrɛtɔ ye muso saba furu de ka di n ye ka tɛmɛ muso wɔɔrɔ furu kan maa bɛ se fɛn dɔ la i b'i tɔ t'i yɛrɛ kɔrɔ n'a ka di n'a ye sisan an bɛ kalan npogotigi saba furu nka siri tigɛra ka b'u la sa u ka taa cɛ wɛrɛ min ka di u ka furu ma ko ne gonguru tɛ se k'u furu ko n'i ye kulubali fa kulubali de bɛ bɔ a kɔnɔ n ye nin yira buramu na k'a dɔn k'a fɔ ne ye kulubali ye a y'a min fɔ n'o kunkolo b'a ka bulonba da la o ye kulubali de ye ko ne ko muso saba in u ka taa furu cɛ wɛrɛ ma ko ne t'o furu ko n taara gonguru na musow ko i tɛ se ka taa a ko bi man ta gonguru ni sogo kunbaba y'i ɲɛsin gonguru na a n'a ka bamanan muso 7 o kama k'i jɔ ko gonguru jɔ ko cɛnin tulo don ko bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ gonguru ye wara ye u ni sangara nɛnɛ kɔnɛ mɔden ye soba sɛgɛrɛ sintuya kanu tɛ ni maribala kanu tɛ dagajalan kanu tɛ cɛmaninw cɛ u n'a soba sɛgɛrɛ u n'a nana ka na don bulonbaw kɔnɔ u n'a bɔra dukɛnɛba ma musow taara fini jɛw ta buramu nana ka na sigi kala dukɛnɛba cɛmancɛ rɔ jɔnka kelen bɛ ko jugufanci u taara jugufanci nɔfɛ ka na ko a kana ko sagamunɛba min fɔlɔ nana k'o ka fa n'o kunkolo donna bulonba da la waati min o tuma musow na bɔ fini jɛ rɔ